n'o fana bɔra yen n'i komini ba in ta bi a kɛɲɛka fɛ k'a daminɛ Kolokani ka taa bila fɔ Sebete komini kɔnɔ Kolosa bɛ yen. Kolosa ye ji timisɔrɔ ye Salema kalo 12 a bɛ dugu minnu cɛ ci k'a daminɛ Koriya ka taa bila Masako ka taa bila Ndigedonna o bɛ Madina Sakɔ komini fɛ ka taa bila Banankɔrɔ o b'an ka komini fɛ ka taa Wessebugu ka Madibugu cɛ ci n'o ye Madina Sakɔ komini ye ka Koroko cɛ ci ka taa fɔ Sebete komini na o ko falaba n'an b'a wele ko Kolosa o ye nafaba ye o sɔrɔdaba fana y'an ka komini fana ma parce que a bɛ dugu minnu cɛ ci Ala fana y'an garijɛgɛ o yɔrɔ minnu bɛ yen barajiw jɔra yen min bɛ se ka tɛmɛni nɔgɔya min bɛ se ka nakɔko tɛmɛni nɔgɔya min bɛ se ka jɛgɛw basigi n'an ma ka dun bɛ yen n'o bɛ se ka dun ka fa sabati k'an ka denmisɛnninw ka balikojuguya ɲa o fana ye nafaba ye donc bi n'i y'o bɛɛ lajɛlen jateminɛ an bɛ se k'a fɔ k'o ye sɔrɔba ye minnu bɛ komini kɔnɔ n'an b'o wele ko les grandes potentialités o de bɛ yen